an balima lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛ bi kunnafoni la sɔgɔtuma bi ntɛnɛn ye dɔ furancɛ daminɛ dɔ wɔlɔ don bi ntɛnɛn bɛnnen bɛ nazara san kalo 2 février kalo don bi o tile 7 ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye arajaba kalo ye an balana k'a fɔ jate la bi o tile 5 ye min ye san kalo 7 don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ kunnafoniw cɛrila alamisa don Mali jamana lakɛnɛbaw olu tɛmɛna Maribugu ka don Maribugu dugu kɔnɔ la ka tɛmɛ o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la kunungo farabukaw wulikajɔ min tun bɛ n'i y'a sɔrɔ o tun ye ka dɔn k'a fɔ k'a ɲini k'a fɔ balo minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ wulikajɔ kɛra farabugu maa minnu bɛ farabugu duguden minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu bɛ farabugu mana lamini minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu bɛ kɔkan na ka fara marabolo kan olu ye wulikajɔ kɛ ni suma minnu bɛ yen n'i ka se k'o sumaw fara ɲɔgɔn kan minnu tun bɛ jabali n'u tago kun kɛmɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen kamana gan an ka jamana lakanabaw kunungo u ye wulikajɔ kɛ ka don ni balo ninnu yani jamana yɛrɛ ka dɛmɛ balo caman ba ka taa di farabukaw ma kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la lakana bilama maa caman bɛ k'a yira k'a fɔ yɔrɔ caman na bi ko jamana lakanabaw b'a la ka wulikajɔ kɛ ka s'u ma lakana sira fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la juma tɛmɛnen na wulikajɔba kɛra farafinna ɲɔgɔn kuma yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Tour de l'Afrique ye anw fɛ yan o min kɛra k'a yira k'a fɔ bi ko an ka jamana kɔni an b'an ka yɛrɛma hɔrɔnya de fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni la bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara la sɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ an ka jamana lakanabaw kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na kɔni u kɛlen bɛ ka wulikajɔ kɔni k'o kɛ yɔrɔ caman na o de sen fɛ kunungo i ka dɔn k'a fɔ kunnafoni y'a sɔrɔ k'a fɔ songolukan yɛrɛw la k'i ka dɔn an ka jamana lakanabaw k'i ka dɔn k'u ye munumunu zalo kɛ ka na se sura bɛɛ lajɛlen ma ka taa se dabakan a yirala k'a fɔ ko kunungo k'o yɔrɔw la jamana lakanabaw k'u ye wulikajɔ kɔni larawulew ni k'a sigi sen ka dabakan yɔrɔw la an baladan k'a fɔ o kɔfɛ marabolo min n'i y'a sɔrɔ bɛ kurumari kɛrɛnkɛrɛnnenya ka t'o kɔnɔna na an baladan k'a fɔ ka tɛmɛ ka taa sungɔ janbe yɔrɔw fɛ k'u ye larawuleba ta nin yɔrɔ ninnu na nin waati laban ninnu na k'i ka dɔn ko bibi na jamana lakanabaw k'u bɔnnen bɛ yen de u b'a la ka wulikajɔ ka se ka lakana kɔni ka se k'o sabati maa caman ka fɔ la bi ko nin nisɔndiyakoba ye nin min tun b'a la ka welewelema da kabini sangajan n'o daminɛna ka ban i ka dɔn k'a fɔ k'o ye nisɔndiyakoba ye nka faba n'a lamɛn dɔw ka fɔla hali bi u ka wulikajɔ kɛ hali bi ka se k'u ɲɛsin fabakaw ma faba kɔni i ka dɔn ko gɛlɛya bɛ yen maa caman ka fɔla i ka dɔn k'a fɔ jamana kɔni i ka dɔn kungo in a ka bon nka ko fɛn min kɔni bɛ fɔ bi ni maa tɛ sɔn ɲɔgɔn sɔsɔ o la yɔrɔw la ko wulikajɔ bɛ sɔrɔdasiw fɛ bi lakana ka se k'o sabati an bɛ dugawu kɛ o kumakan minnu bɛ sera bi yarabi Ala ka jamana ni k'a bila basigi ani lafiyaw minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min i ka dɔn k'a fɔ juma don wulikajɔ kɛra Tour de l'Afrique la o wulikajɔ tun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka taa yira diɲɛma na anw ka jamana tɛ ka foyi n'anw yɛrɛ de tɛ wa anw ka jamana gɛlɛya minnu ni gɛrɛntɛ minnu b'a ta ka ɲɛsin an ka jamana ma an tɛ jɛn n'a ye bi a kɛra jamaba ye min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Tour de l'Afrique kɔni n'o ye farafinna tɔgɔla munumunu zalo ye falajɛkaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ jama bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ o sen fɛ Siri Kulibali Mohamɛdi Samake olu tun bɛ kɛnɛ kan Siri Kulibali ye seera minnu sɔrɔ ye o filɛ degun taara k'an ka jamana sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ ko degun tɛ fɛn kɛ maliyɛn na anw bɛ degun sugu bɛɛ kun adamadenya kama anw bɛ degun sugu bɛɛ kun an masaw ladonni kama an ka dugu ka ɲɛ kama donc u k'a yira k'a fɔ ko nin degun in tɛ fɛn ye nin tɛ foyi tiɲɛ o de y'a kɛ an ka ɲɛmɔgɔw y'an wele an nana ka na wele jaabi u k'a dɔn ko degun ma ta ka ɲɛmɔgɔ sɛgɛrɛ degun tagara ka Mali de sɛgɛrɛ wa ni Mali ka bɔ nɔgɔ la n'o bɛ den fɛn o fɛn na an na bɛnnen don k'o kɛ an kɔni kuma t'an da la faransikaw ka taa ka bɔ an kɔrɔ kabiri bisimilayi fɔ arahmani denw sara cɛkɔrɔbaw sara dutigiw bɛɛ sara an ɲanna an siranna u ka taa ka bɔ an da la an ko Ala an ko kira san 60 ni kɔ n bɛ ɲini ka san 70 sɔrɔ e si bɛ taa san 60 an dɔɔni san 70 dɔɔni de y'a cɛ an ti fɔ faransi an ka jamana kan an bɛ fɛ an ka faso ta k'a yira an na an bɛ se ka ko kɛ n'i y'a Mali bilalen retard la c'est grâce à la France sinon depuis dans les années 60 si la France était rentrée sisan jamana bɛ kɛ pays émergent ye français tun bɛ na tunkarankeya la an fɛ yan mais u b'an ka
jamana kan non seulement u bɛ k'an piller u bɛ ka rebelles bila an na u bɛ ka mercenaires former ka bila an na an bɛ min ɲini u fɛ u k'u ka bagaji ta u ka taa Faransi fo k'an sasa tant que ni nɔ ma bɔ la an fana t'a bila hali ni maliyɛn tɔ ye kelen a b'a kɛlɛ kɛ fo k'a fana ni sa. an bɔ kun ye Maliko de ye an bɛna fila foyi t'an na diɲɛ in kɔnɔ Maliko kɔ Faransi ka ta yɛrɛ de ka bɔ an da la wa dégager jago a tɛ fanga ye n bɛ wele bila Asimi ma a kɔni ɲɛ b'an bɛɛ la tile bilen kɔrɔ ne yɛrɛ tun bɛ fɔ ɲɛfɛ ɲɛnamina n binna yɛrɛ mɛ jisuma mana an bɛ sa Asimi ko a dɔn a fana k'a dɔn malidenw b'a kɔ cogo min a fana ka baara in minɛ a sɛbɛ la hali bi a ka jija u kana da embargo ma dɛ u b'a fermer buteli kɔnɔ an d'accordlen don o kama n'Asimi bɛ sa yɔrɔ min an bɛɛ bɛ jeni yɔrɔ y'a dan ye olu ye embargo kɛ Mali kan Ala ma kan kan o CEDEAO de y'a kɛ mɛ Ala ma embargo kɛ Mali kan o wa Ala t'a kɛ barika de bɛ Mali la. Mali ka ɲɛtaga a ka sabati depuis sɔrɔsiw nana alihamudulila rabbil alamin Faransi k'a ka minɛn cɛ ka bɔ an bara depuis Faransi ye Mali ta Mali ma kɛ Mali ye fo dɔ bɛ fara kɛlɛ kan foyi tɛ bɔ a la donc e ye san 7 kɛ jamana ye e ma fɛn kɛ e bɛ mun na i ka taa minnu ko k'u b'an dɛmɛ n'olu ye k'a dɔ kɛ an nana olu bɛ baara kɛ an kɔni b'olu kɔ 75 Modibo sigila fanga la ɲinɛ an nana kura min kɔnɔ nin ye Modibo tun y'a ta da min na ninnu k'a ta da la an b'o de fɛ Modibo tun bɛ k'a jamana in dayɛlɛ cogo min na u k'a kɛ ten u kana maa si lamɛn bilen. anw nakun ye Faransi ka ta ka bɔ an da la u y'an tɔɔrɔ u y'an sɛgɛn u y'an denw ɲani u y'an cɛw ɲani ne yɛrɛ bɛ san 50 la an nana Faransi ka ta ka bɔ an da la Faransi y'an tɔɲɔ a y'an sɛgɛn cɛsabaatɔw cayara an bolo denw kɛra yatimɛw ye filɛbaatɔw cayara musokɔnɔw cayara dugu kɔnɔ wa fana balo tɛ yen gɛlɛya b'an kan. ne na kun ye min ye Faransi ka ta yɛrɛ u ka ta ka bɔ an da la u y'an tɔɔrɔ kɔngɔ b'an na minɔgɔ b'an na an dɔw sara an cɛw sara u ka ta ka bɔ an da la anw sɛgɛnna n nana jamana ko de la n nana faso kanu de la. alimata kɔrɔfɛmɔgɔ min ye k'a faga ni o gɛlɛyaba b'an kan ne ni an b'o de k'a faga jamana tɛ k'a jɔ. an balodan k'a fɔ ni tun ye maliden dɔw kan ye Tour de l'Afrique la maa k'u tɛ se ka jamaku fɔ ka s'a dan na bɛɛ kan ye kelen an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya k'u sabati Faransi jamana ka ta ka bɔ an ka jamana kan o de tun y'a wulikajɔ kunba ye an bɛ dugawu kɛ min da ka di jamana n'an ka jamana basigi la Ala ka Mali bila u sira kan n'an bɔra ye lakanabaliya hukumu kɔnɔ na an tun ye wele caman da k'a yira k'a fɔ gɛlɛya kɔni n'a bɛ maraw kɔnɔ na an b'a dɔn k'a fɔ dɔgɔ firi marabolo min ye ka dɔn k'a fɔ n'aw hakili b'a la an b'a dɔn k'a fɔ kalo 2 bɔɲɔngo dugu min bɛ n'i y'a sɔrɔ ye Bamakɔ kura ye gɛlɛya kun taara ka ɲɛsin ye ma kosɛbɛ kosɛbɛ ka suma kɔni ka taari caman jeni an y'o gɛlɛyaw kumaw fɔ wa n'a ma ɲɛ nɔgɔya nana min ye dugu yɛrɛ ɲɛma dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Amadu Tarawele ale b'a ɲɛfɔ an ye bi ko alihamudulila rabbil alamin bɛɛ nisɔndiyalen bɛ olu ka mara kɔnɔ na Amadu k'a kɛra cogo di? No alhamdulillahi an bɛ Ala tanu k'a barikada dugu dɔ b'an ni kɔrɔ cɛ an b'a fɔ yɔrɔ ko falakɔfɛla Ndogala bolo fɛ dugu dɔ bɛ ko Masadugu an ka faamaw ko jiginna ye kosɛbɛ an ka sirasiw jiginna ye u y'u jarisiw bɔ n'o ye bɔnɔli den da ye ani an ka machine minnu motokisɛri ni malo minnu bɛ o yɔrɔ la yen u y'a bɛɛ cɛ ka bɔ ka na n'a ye jarisiw bɛ kun u y'a ɲini sisan fo bɛ faga tigɛ ka na u y'o ta ka mɔgɔw ma an b'u bɔ baara la u b'u ji tigɛ ka na k'olu kɔni ye marifa bila kɔgɔ bɛ ni k'u fa anw ni tile bɛ cɛ suwala de b'anw ni tile fana cɛ bɔra suwala ye k'o fana luguba a kɛmɛ taa fana n'a ye sisan alhamdulilahi an bɛ Ala fo k'a barikada an bɛ Ala fo k'u ka baara u ka tɛmɛ n'a ye u kana bila tewu anw ka lakana o bɛ an ka cɛ an y'olu kɛ mɔgɔw de bolo n'o ye dugulamɔgɔw ye olu kɔni bɛ sigi an ka dugu kɔlɔsi su ani tile olu kɔni sigi m'u kan nka kɔfɛ ni anw ni tile bɛ cɛ anw ni kɔrɔ cɛ ni o man ka banna o kɔrɔ ye ko anw fana ka baara banna nka n'olu baara ma ban fɔlɔ anw tɛ an ka baara sigi fɔlɔ ka d'a kan parce que n'u ye kungo kɔnɔna kɛlɛ u bɛ si dugu kɔnɔ de ma yan n'u si dugu kɔnɔna ma yan anw fana b'u bɛɛ u bɛ se ka taa u tun y'u di sasiw ma ye an b'o hukumu kɔnɔ fɔlɔ an ka lamalama kɔni dɔ fɔlɔ an ka lamalama ka sisan an bɛ ɲɔgɔn fo daw la sisan an ko se k'o si kɛ alhamdulilahi an bɛ Ala fo k'a ka arimɛ fana fo. an bɛ dugawu kɛ yarabiya la nin waliya minnu bɛ bi mara kɔnɔ na ni maa caman bɛ olu bɛ nisɔndiya kosɛbɛ ni ye fasoden bɛɛ lajɛlen nisɔndiya koba ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ dɔgɔ firi marabolo kɔnɔ yɔrɔ minnu bɛ yen ko taama kun tɛ ka kɛ k'a sɔrɔ kɛ marifatigiw ye bi n'o ye jariwala tigilamɔgɔw ka wulikajɔ ye ka gɛrɛntɛ siri maaw kan bi ko jamana lakanabagaw bɛ ka wulikajɔ kɛ k'o bali an b'u fo k'u tanu k'u barikada o waati kelen kɔnɔ na hali bi yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ma labila yarabi Ala ka wulikajɔ kɛ olu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kelen na bɛ se ka labila cogo min na n'an bɔra dɔgɔ firi marabolo kɔnɔ na Bamakɔ kura an b'an kun da Togolonkura ka Masina marabolo ye o bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ Kolongo ale mara kɔnɔ na a yirala k'a fɔ ko jadiwala tigilamɔgɔw kɔni kɛlen bɛ k'u ta kɛ yen kɔni su ni tile dɔgɔ furancɛ yɛrɛ kɔnɔ u ti ta ka bɔ yen da la fiyewu nka dɔw ka fɔ la dodo ɲɛma minnu bɛ yen k'olu ye ka dɔn k'a fɔ
jadisu ka drapeau ka atsamani minga ka afli duguma ku se chwan ka ko jadisu ya yira ka fo ko kwani ko here kwani fali bi lafia ka teme o yoro maraw ka kenana lotam dozo daga mebe ka tase tungulungura ma ku keleme ka wulika jode takanye sima o dozo ya yira ka fo olu kwani ala sonama u mogo be femena ni jadi wala tigilama kwani ataku segere e ka ubise ka na de kana ma papa ka boli kata ngana fusoro ku kwani nyong mekene ka dongo do ko mabuna bwa kalama nga kwani keleme ka kebe ubu nyeshi tungulungura de ma ayira ka fo ko sibirido kana seikaro ka kunungo karima kubina marfachi tungulungura yasa ko pretika dama tungulungura ka feluga dozoba ya Musa Kulubali bambolo de kana watina joni neto ya Musa Kulubali ka tungulungura ya Musa Kulubali anye kuna foni soro ko jade wala tigilama ku dagalembe ni wati labanu na tungulungura dala kosebe ko sibirido ku ye wuliga jota ka nyesi tungulungura ma kunungo dimashi fona ku kala ka wuliga da wala ta ka nyesi tungulungura ma ako kira tugodi kala ko sibirido una na fe 11 wati kala kana mugulla mi na fe foda ke dezirma anya la kana tigila mugo wele la kana tigila mugo men na jona o sibirido tibelo ko tala kana ko kila ko ni baga anje go era ba adinga ma haraka musala ka salam uga le na fe mangre jamana bi o ka anje de ila ngama go anya sira kala ngo baraka mo fatai la kana tigila mugo bara le do aba ne be banjo go banjo ka ande de ta ke na se ga boka ta ku ko na mugo bora ku ta ku ko ta mugo kama ka mugo sila na fe ko ngo nyam mallu ya ka le ka ande ne ile ke na ngama go na so bu baga wele ave utina una na sibirido ta una kana turisi ya kujo umusongo tina ana dubera dara ka odu ya jeka una na ko tara turisi ku ngo no dole usagara una ko na ko la kana sigila mo be la kana sigila mo sagara si on ve ubuna kana turisi ya tisi ama tina anga mana gona sele uba ko nu na do ka mu wele nu na do mu wele ka do mu la wa azla mu la ina utina nu na for ko ta tisi no fe angona anga mana gona sagoi ame so si wa barra saga si on ve on mara ko ne no o ma ko ngo jinde ko no ma se saga la on mo ko ngo ngoro mina nu wa bara saga si on ve ya foloba jonkala wa anu mo be dena la foro ko sene ka ko yere la kana or ba ma ko se ko nyani o sene la se ko ke ba ga on se ga sene ko misla ka anyere la kana bo anu me ga ana ta ke sura gorna mai aka la je ko an yoro la ka ngulo ba gere no mangulo ba janga mana gona ambalo da ka foni tu ya Musa Kulubali kaye ka batu ngura afura choko mina yoro min la blalembe ni mauni so kadi o kuna foni bide ni gela bi yoro mina fana o kuna foni fana bide ni mbele ile korote de alibi amogo ba jamana ndoni na nyona choko mina ka ke basiki ekado bara ubisika sabati choko bina ala kwa klau sabati nambura ye amina jabali marabulo kono na kerani ala tuna dogo fra temenina amalo na ka fayira la ka fanga jamana la kana ba ukuye wulika job bake ala tuna yorola o kuna fonu kaseko lubera le pratika dama mi amari jaloe ka bo kimiri wera la le bamulu ne ga no wachina le bo nyefanye joni ne amari jaloe ko bo murbo kimiri wera la ambe ala tuna kerefe amari jalo anye kuna foni soro ko dogo fra nye ngono na kwanga jamana la kana ba wulika job bake kerani na jabali marabulo kono na ala tuna yorola ino ko wulika job bakera ko ga dangari jare wala tikala mawla akobe chogodi ablay kiara la sala ngona ambe ala tanu yeredi in do furanya ngonna na wiga jokke baw na o yanga fintigila kawe le fly ngonna o baka baraka yeredi hali anru gardili ta fanfela fe ayra tumu siranga ta yoro munu na siza ngona ambe ta yina fanfela wala yeredi kosobe dipo na ambe ala fu yeredi siza ngoni srashu ko ni kiara lambu fu jamana nyemo halsa ku chesiri no e fintigila kawe halsa ku deme ubaga minge akan yeredi kosobe dipo ni alhamdulillah jabalina allami bela jele be baka fu alhamdulillah ami mu vo fama nyana ni ngon kana ka abane hoy akana ke adam ne na doni katla ka dabla andi ala dilo la halsa ku chesiri anga la ni odi jamana ka sega chuko korola insha Allah abasira ka ku chesiri uliga jokke bo halsa ku chesiri diko ni ala tona na allami bela jele ka adam ne ala tona kata se fo songo barikoro siza ngoni bebe ka fo alhamdulillah bikoni ga halsa uka chetri uka do faraka nere kuna foni do soro an reka jadi wole tigila mamunu ba on segere kosobe ere flawere do bankere fe ko hatewere ni do furanya konna na bana fo uka foko lo ye dangari ola ale koni kuye nyema ye abe abo hatewere la to ay bara uka foko la alhamdulillah kabo ko bora no do an woni ba fo alhamdulillah bi kadam ne ye katabla fo songo bilama alhamdulillah na kadi maye bi ibita songo foni resrana fama uye no kon tebbi kon alhamdulillah hal sanabi malin yemo fu alsa ku chesri ka barala dikoni alhamdulillah malin yemo we wulga joke wo jamana de be don uye fana usira yoro munu na ma sero muna be do ka foko sila ko barada kake nga halsa antize ka foko mal libere la fola sabula ni farabu mal labla antize ka foko mal libere la nga ko mu yoru ko te ko doni du ni usira farabu do muna amba fa alhamdulillah rabbil alamin halsa ku chesri bo temane ko fe mi fulla ci abla yaraba abla ikulubali kanto gele ko na iya nyininga abe chogodi abella halamunu na anyo fo no yan na ne fana iya nyininga
an kan k'o fɔ dɛ Ablaye an b'i fo dantɛ foli mun na sabula gɛlɛya bɛ Mali fan o fan a donna Ablaye de sababuya la an ka foli bi sima kosɛbɛ wallahi i Kulubali an balodan ka fɔ bi nunu ye kɔrɔfɔ ye minnu bɛ n'u b'a nisɔndiya kosɛbɛ ka yira bɛɛ la anw tɛ politiki mɔgɔ ye an tɛ politiki sira kan an goni gɛlɛya yɔrɔ min sɔrɔ faso kɔnɔna an seko ye min ye k'o kunnafoni di an ka jamana marabaaw ma m'a kɛ marabaaw maraba ye k'a yirila k'a fɔ gɛlɛya bɛ nin maaw kan a ye t'u magɛn o de y'an ka baara kun ye a fɔra cogo min na o y'an bolo nisɔndiya koba ye a tɛna mɛn bilen an kun bɛ yen ka kɔrɔ gɛlɛya waati an dara n'a ma ɲɛ ko nɔgɔya donna fana an yɛrɛ ni ala sɔnna ma an bɛna don i ka dɔn kungo kɔnɔna na ka taa an balimaw yɔrɔ la i n'a fɔ an y'a kɛ cogo min na ka kɔrɔ an bɛ dugawu kɛ nisɔndiya minnu bɛ senna bi n'o kɔrɔfɔ de bɛ ka cari ala k'o kɛ sababa ye n'an bɔra ye an bɛ taa i ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye ka dɔn k'a fɔ Cɛkɔrɔbabugu o ye Jɛnɛ marabolo ye Jɛnɛ mara min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o dugu bɛ wele ko Cɛkɔrɔbabugu an b'a dɔn k'a fɔ n'o ye i ka dɔn k'a fɔ Tanga ale komini kɔnɔna ye wulikajɔ i ka dɔn a bɛ senna ye ani Maribugu ko a kuma cayara kosɛbɛ alamisa don an ka jamana lakanabaaw k'u tɛmɛna ka don Maribugu u ye baaraba de kɛ ka don kumaw kɔni cayara fan bɛɛ fɛ bɛɛ y'an wele an y'a yira k'a fɔ an tɛ se ka kuma nin na fɔ ni Maribugukaw yɛrɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ala y'a kɛ o dugusajɛ ka se o dugutɛ filanan Maribugukaw yɛrɛ u ye lajɛrɛ dɔ kɛ ka ɲɛfɔli dɔw k'an ye nka u tɛ nɛgɛjurula kuma ye o sen fɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ olu ka daga ni daga minnu bɛ danbɔ n'i y'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ o ye i ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ min n'an bɔlen filɛ ni k'o fɔ ye n'o ye Tanga ale komini kɔnɔna ye u ka dosoba bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye Yaya Tarawele ale bɛ kuma fɛ an y'ale ɲininka n'ale baro kɛ baara in kan Yaya Tarawele b'an bolo nɛgɛ kan nin waati na e jɔnni ne tɔgɔ Yaya Tarawele ka bɔ Cɛkɔrɔbabugu ko ma Jɛnɛ mara la Tanga komini o ni Maribugu cɛ kɔni kan ka taa tile 10 na ne ye donso de ye koyi Yaya Tarawele an ye kunnafoni sɔrɔ dɔgɔfuranya in kɔnɔna na min bɛ yen n'o y'a yira k'a fɔ ko Maribugu libéré la e min bɛ mara kɔnɔna na ye ko in kɛra cogo di ni ma min y'a fɔ ko Maribugu libéré la tiɲɛ t'a la Maribugu ma libéré hali dɔɔni yɔrɔ si t'i ye k'a fɔ Maribugu bɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ min na u tɛ se ka taa Jɛnɛ u tɛ se ka taa anw ka fiyɛmani kɔnɔ fan si fɛ alamisa don i nana baara min kɛ o kɔni ye tiɲɛ ye baara kɛ yɛrɛ de jaati jɔnniw taara baara kɛ alamisa don finitigilaka ninnu u taara Maribugu u taara ka taa si ye dugu bɛɛ k'u bɛ taa Kɔkuru a b'an hakilila la an ko n'u taara Kɔkuru i bɛ segin ka na Maribugu an y'an sigi an bɛ taa bɔ Kukalama waati an nana mɛn k'u taara Jɛnɛ an k'u taara Maribugu si degun wɛrɛ ma parce que aw taara Maribugu i ni minnu bɛ bɛnkanw na i bɛn'a fɔ ko Maribugukaw i wuli ka na i y'a dɔn olu tigilamaw bɛn'a fɔ k'u nana i si kungo wɛrɛ ma o mɔgɔ min tɛ se ka bɔ ka taa fan wɛrɛ fɛ n'a mɛn ka Kɔkuru sofara u yɛrɛ kan min kɛ yamaruya kɔnɔna de n'o tɛ a tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ si munna u bɛ se ka bɔ ka taa Kɔkuru ni sofara u tɛ se ka taa yɔrɔ tɔw la mun de la ini gadisi ye bɛnkan min ta o de ye o ye i kan ka na anw ka Jɛnɛ mara la min na i kana Jɛnɛ sugu min dɔn i k'o tigɛ kɛ i tɛna ta ka sugu dɔn minnu y'a fɔ kɔni dɔw kɔni bɛ bɔ Mɔti dɔw bɛ Jɛnɛ olu tɛ Maribugu dugu kɔnɔ dɛ u tɛ Maribugu dugu kɔnɔ anw ni Maribugukaw bɛ ɲɔgɔn kibaruya la n'aw m'u wele telefɔni na i yɛrɛ tɛ se ka weleli kɛ waati bɛɛ ne yɛrɛ tɛ ka crédit sɔrɔ i bɛ se ka weleli kɛ wa ni Maribugu labilala hali sini man bɛ se ka kuma fɔ kosɛbɛ o ye ne Yaya Tarawele de parce que ne ni Maribugukaw bɛ ɲɔgɔn kalama diɲɛ don o don min kale ala la o kelen kɔnɔ na maa minnu b'a fɔ ko a labilala olu t'a kalama i tɛ foyi kalama na sɔrɔdasi kɔni donna an b'u fo i bɛcogo yɛrɛ la nka hali bi an b'a a ɲini f'i ka dɔ fara i ka cɛsiri kan o de ka d'an ye bɛɛ de ka dugawu b'i ɲɛ i kana baara kɛ hɛrɛ ni baden na k'a tɔ ban n'o tɛ an tɛ lafiya dɛ sibiri i taara Jɔrɔbugu ka taa mugu tigɛ jaadisi ko f'i ka mɔgɔw f'a ye wajiri kari i taara Dɔrɔbugu ko fo wajibi i ka don Dɔrɔbugu dugu kɔnɔ hali bi an b'a ɲini i fɛ i ka dɛmɛ an b'i ka dɛmɛ ɲini finitigilaka ninnu an b'i ka dɛmɛ ɲini dɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a diyalen ye i bɛ bɔ ka taa ye o de b'a fɔ ko yɔrɔ labila la nka ne tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ ji ko yɔrɔ min i y'a jiri la ko i bɛ bɔ ka taa i bɛ se ka ko yɔrɔ labila la ni maa min y'a fɔ k'a fɔ ko Maribugu labila la a tigilama dɔ ka ne wele ne ka limɔrɔ i bɛ se ka a limɔrɔ d'i ma ne bɛ Maribugu kalama n'a tigilama ye Maribugu ma labila dɛ faamaw tɛmɛna ye de n'o tɛ Maribugu ma labila dɛ o tuma sɔrɔsiw tɛ Maribugu dugu kɔnɔ nin waati na wa i tɛ Maribugu dugu kɔnɔ dɛ o nana de ko fo ka tɛmɛ ka taa o de ye kɔrɔfɔ ye k'a de kulo k'a bila ye maa si tɛ se ka min sɔsɔ o kɔni ye nin ye ne de y'o fɔ ye maa si tɛ se ka min sɔsɔ pewu ni min ko a ka sɔsɔ a tigi kan wele n'i ma nin si kumaw dabila kɔni i bɛ gɛlɛya s'an ma dɛ ni baara kɛra kɛ cogoya min na i b'a fɔ k'a nɔgɔya k'a sɔrɔ baara ma kɛ cogoya min na ne y'a fɔ k'a nɔgɔya ten e gɛlɛya s'a tigilama ma dɛ hali bi an bɛ dɛmɛ ɲini finitigilaka ninnu fɛ hali sini an bɛ olu ka dɛmɛ ɲini an b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye Yaya kan ye ka bɔ Cɛkɔrɔbabugu an ma dan o ma nin waati na an ka taa mara min kɔnɔ la an b'a dɔn k'a fɔ o ye Kumaga marabolo kɔnɔ ye min ye Tayiru ye ale yɛrɛ ye arajo baarakɛla ye Tayiru Kanbɔ b'an bolo nɛgɛ kan nin waati na e ye jɔnni ye ne Tayiru Kanbɔ ye ka bɔ Kumaga Jɛnɛ mara la Tayiru Kanbɔ e bɛ Jɛnɛ marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya ko Maribugu ko kɛra cogo di ko jamana lakanabaaw tɛmɛna i dɔn alamisa don a ko kɛra cogo di Abulaye Kulubali kumaw cayalen no alamisa don faamaw taara balondi la Malibugu u taara o balondi min na ni kila ka taa yɔrɔ la
jugu min be ɲɛfɛ wajibi do fo i ka o jugu bɔ i ɲɛfɛ fɔlɔ jɔn ko ala u taatɔ kɔni u ye baara kɛ u fɛ ka don Malebugu parce que sira kun man ɲi u ye sira libéré ka don depuis u kɔni bɔla Malebugu o alamusa juma ni sibiri fo kana bila jumasi kɔni na jɛnɛmara ma se ka lafiya tugun a kɛra komi u ye sa ku tigɛ k'a kunkolo to don o don wuli ka jɔ don hali bi mugu kɛla jɛnɛmara kɔni na kosɛbɛ sibiri mugu kɛla ye hali kunu mugu kɛla ye mugu kɔni ma se ka jɔ depuis ni faamaw kɔni y'u kɔsegin mugu ma se ka don jɛnɛmara la u nana ballon dili la Malebugu ballon kɔni dila u segila Tayiru an ye kunnafoni sɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko Malibugu libéré la aw ko Malibugu ma libéré mun de la Malibugu ma libéré u kɔni taara ballon di ka segin depuis ballon kɔni dila ka segin a ko in tɔ yɛrɛ le cayara Abulaye Kulubali bi dɔ de farala gɛlɛya kan a ma libéré bi a ma libéré sini anw de bɛ an b'a cogoya bɛɛ lajɛlen dɔn ni mɔgɔ min ko a libéré la a tigi ma tiɲɛ fɔ anw minnu bɛ anw de b'a dɔn alamisa don ni faamaw taara ballon di ka segin o sibiri mugu kɛla n'a fɔra ko libéré o bɛ faamu cogo di Malibugu bilama Malibugu dugu yɛrɛ a bɛ jɔnniw ka bolo kan a bɛ jadi sudu ka bolo kan mun y'o fɔ Malibugu bɛ yɔrɔ min bi na hali bi Malibugu kɛrɛfɛ dugu mɔgɔ foyi tɛ yen ko e bɛ se ka taama ni ka don Malibugu ko tɛ se ka kɛ i bɛ taa i saya de kan n'o tɛ i tɛ se ka don faamaw kɔni taara ballon kɔni di an bɛɛ jɛnɛmara bɛɛ kun nusadiyala alamisa don vraiment ko faamaw nana jɛnɛmara libéré de kama mais u nana ballon di de la Malibugu ni ka segin u dontɔ jugu minnu b'u ɲɛ u ye farape ka don depuis u kɔni segila fo kana bila an filɛ bi min na jɛnɛmara ma se ka lafiya dɔ de farala gɛlɛya kan Abulaye réseaux sociaux kan an ye kunnafoni ye fan bɛɛ fɛ mɔgɔw bɛ sɔrɔ min b'a fɔ ko Malibugu libéré la e ko k'a ma libéré an ma libéré Abulaye Kulubali ne de b'a fɔ aw ɲɛna anw de bɛ yan an b'a cogoya bɛɛ lajɛlen dɔn don o don an jɔlen bɛ an sen de kan mugu ni kisɛ de don a ma libéré dɛ ni mɔgɔ min ko a libéré la ko a ma libéré bi a ma libéré siri kunkolo bɛ yɔrɔ min wulu ma se yen o wulu y'a daminɛ kun yanfan de na u ma se yen fɔlɔ dɛ depuis u kɔsegila tasuma de mɛnɛlen don a ma sa minnu ko Malibugu libéré la kelen bɛ Moti kelen bɛ Jɛnɛ min bɛ Malibugu anw de b'a gɛlɛya dɔn parce que anw de ni bu danbɔ wulu ye min mɛn u y'o de fɔ anw ɲɛ b'a la de an bɛ k'an ta fɔ anw ka laɲini kɔni ye min ye Abulaye Kulubali fanga k'a lajɛ u ka wuli ka jɔ ni ka jɛnɛmana ɲini k'a libéré vraiment an bɛɛ y'u tanu ballon dili la u segilen alamisa kɔni ka n'a se an filɛ bi min na foyi ma bɔ jɛnɛmana gɛlɛya la fo fɛn min farala kan ne ye sa ku kɔni tigɛ kunkolo mana fɛn o fɛn sɔrɔ hali n'a ye fiɲɛ tɛmɛtɔ sɔrɔ a b'a kɛ Tayiru ne ko sɔrɔsiw bɛ Malibugu bi wa walima sɔrɔsiw taara de sɔrɔsiw kɔni nana ballon di u sila Malibugu dugu gɛlɛw tɛmɛna ka taa Kuwakuru u segila o ma to yen tuguni i b'u segila fo ka n'a bila an filɛ yɔrɔ min kɔni na tasuma de mɛrɛlen don a ma sa dɛ aw de bɛ ka jɛnɛmara in kibaruya lase fanga ma an bɔ aw fo la k'a woloɲuman dɔn a sarati maa si bolo k'a fɔ fanga ɲa n'u ma jɛnɛmara in majɛ dɔ farala jɛnɛmara in gɛlɛya kan vraiment an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Tayiru Kan ye an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala nin kun tɛ se ka kɛ u ka wulikajɔ kɛ ka don o kun tɛ se ka kɛ kule kun cira ka dɛsɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ balo taara o tuma b'a fɔ hali bi jamana lakanabaaw ye wulikajɔ ka kurakuraya min ye Malibugu ye ka se k'a labila Malibugu maa ɲɛmaaw yɛrɛ dugu kɔnɔna ye ani minnu bɛ deli ka kuma u y'a fɔ an ye k'u siranna de tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ fɛn min fɔ tarata don olu kumana anw de fɛ k'a fɔ ko tiɲɛ Ala ka kan u bɛ bɛnkan de la u ni jihadisiw cɛ o min kɛra k'u tilala tuguni ka ci bila olu ma alamisa don sɔrɔsiw nana balo d'olu ma tiɲɛ o ye dɛ o kɔfɛ u y'olu ɲina yalima a bɛ bɛnkan de kɔnɔ wa t'a kɔnɔ de o kɛra sababu ye foyi u yɛrɛ dama bɛ ɲini kana fili ɲɔgɔn ka cɛ ma u bɛ fɛn min fɔ hali bi mɔgɔ bɛ jamana lakanabaaw la n'u segira ka na yen lakana waati min na u b'a kunnafoni di kunnafoniso fɔlɔ minnu na o ye anw ka fiɲɛ sira u y'a fɔ an ye cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi nin bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a fɔ an kun bɛ lakana kan an kun bɛ Malibugu dayɛlɛli kan Ala k'a dayɛlɛ n'an bɔra Malibugu an bɛ taa Farabugukaw fɛ yen kunun ko jamana lakanabaaw an b'u fo an tun ye wulikajɔ kɛ ka kuma caman fɔ k'a ɲini u fɛ ka fɛn bɛɛ kɛ balo minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ an minnu bɛ bɔ maraw kɔnɔ min se kura min na bɛɛ y'u fara ɲɔgɔn o tun ye balo tɔni caman ye o dagalen tun bɛ dɔw tun bɛ Bafo avion taara ni dɔ ye dɔw tun bɛ Jabali commune kɔnɔ na kunun ko an ka jamana lakanabaaw u ye wulikajɔ ka duguma sira fɛ an y'o min fɔ dɛ ka se ka taa balo don Farabugu o kɛra nisɔndiyaba ye duguden bɛɛ nisɔndiyara Farabugukaw ka cɛ min bɛ n'i y'a sɔrɔ Abdulkarim Kulibali ale ye Farabugu ka den ye nin waati na maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'olu kɔni bɔra Farabugu gɛlɛya yɛrɛ y'a sababu ye ale sigilen bɛ Segu bi ale ni olu bɛ ye minnu tun ye banabaatɔ ye minnu tun bɛ ni kɔngɔ tun b'u la ni jamana y'u dɛmɛ ye ale b'an bolo nin kan nin waati na an balimakɛ e ye jɔnni ne ye Abdulkarim Kulibali ka bɔ Farabugu n bɛ Segu bi Abdulkarim Kulibali an ye kunnafoni sɔrɔ kunun ko Mali sɔrɔdasiw k'u donna Farabugu dugu kɔnɔ la kunun ni balo camanba ye Farabugu a ko kɛra cogo di Abdoulaye o kɛra an bɛ Ala fo ka barikada an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo u ka u cɛsiri la Farabugukaw kun ye wele kɛ fan bɛɛ Ala sɔnna ma wele jabira ka kɛɲɛ ni kunun ye ka d'a ka balo kun t'an bolo ka fɔ Farabugu yɛrɛ minɛni a san 1 ani kalo 4 de bɛ dafa le 6 février o de bɛ bɛn a san 1 ani kalo 4 cɔyi ma an tun bɛ ɲini ka ɲinɛ dayɛlɛ ko yɛrɛ Ala sɔnna ma jamana ɲɛmɔgɔw y'an ka kulekan lamɛn u sera ka na ni balo dɔ ye ka na di an ma duguma sira fɛ jama kɔni nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ Farabugu bɛɛ lajɛlen b'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya
nga président nga ka gouvernement amu fo bi ni ci wéré waliya min bora ka ke kunungo yalma ni dablale farabu ka yesawa nga ko fa jola kunana balu dama mais ani dugu libéré la o ti kelen rek dugu ma libéré fɔlɔ dɛ an de lɔdu ta i ka radio lamɛnbagaw bɛɛ ni dugu libéré la an bɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔ de k'a f'u ɲɛna mais dugu ma libéré fɔlɔ dɛ nin y'an kalo camanba de avion dugu ma servi a bɛ taa ni balo min a ka dɔgɔ dugu ma ba 4 avion siɲɛ 2 siɲɛ 3 voyage kelen tonne 2 ka dɔgɔ ka dɔgɔ mɔgɔ ba 4 balo la mɔgɔw kun sɛgɛnna balo kuntan yɛrɛ tun ye mɔgɔw sɛgɛn wagati dɔ la fo banabaatɔw cɛ ka na segu yan nɔ ani dugu libéré la o ti kelen dugu ma libéré fɔlɔ dɛ hali sisan an ka sira tɛ ka bɔ an ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ segu yan an b'u fo an ka colonel min bɛ yan colonel Jiji Danbele gouverneur a ka dayɛlɛli don an ye surtout banabaatɔ yɛrɛ nali an ka hôpital ɲanawara fɔma directeur an ka développement social directeur ONG dɔw fɛnɛ bɛ yen aliment ani OCHA y'u se bɛɛ kɛ an bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye bi kɔni farabugukaw lafiyara balo lafiya de b'u kan mais ani dugu libéré la kɔrɔ kelen tɛ dɛ Karimu kunungo balo minnu donna ka bɛn ni kunungo dimanche farabugu balo minnu tun ko fɔra o balo ninnu de tara ka taa walima jamana yɛrɛ de ye nin balo in labɛn k'a bila ka taa fɛn ye 2 de balo in tara dɔgɔfiri a bɛ sɔn ka kalo 2 bɔ bi kana jɔ jabali sira kuma sɔrɔ wagati mais balo in ye 2 de balo fan kelen o ye jamana ka dɔn ye mais fanba yɛrɛ a fanba dɛ o ye farabugu ka yɛrɛw ka balo sanniw ye n'u se kɛra bɔrɛ kelen min se kɛra 50 n'u se kɛra tini suguro k'a sama somɔgɔw ma o ye jamana ye dɔ di o b'a la mais a fanba yɛrɛ ye farabugukaw ka sanni ye mɔgɔ minnu bɛ somɔgɔw sama an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye farabugukaw kɛrɛnkɛrɛnnena Abdulkarim Kulibali ni tun y'ale kan ye ka bɔ Segu a fɔra cogo min na an bɛ nisɔndiya bi farabugu n'a lamini dugu kɔnɔ na bɛɛ nisɔndiyara balo kɔni o nana dugumasira fɛ balo caman de ye an bɛ dugawu kɛ ka tila ka ɲini u fɛ hali bi u ka fɛrɛ bali ka farabugu sira a ka se ka bɔ farabugukaw ka bɔ ye u ni dɔgɔfiri cɛ kilo 15 ka se ka don dɔgɔfiri o min ye u ka komini faba yɛrɛ ye ka don choix la o min ye ka dɔn ka fɔ bi sigiɲɔgɔn komini ye ka se ka wulikajɔ kɛ ka taa ni ka segiw kɛ n'o kɛra e ka dɔn bi bi na bɛɛ lajɛlen b'i ka dɔn ka fɔ gɛlɛya min na ka kule min ci o bɛ ka fura sɔrɔ o la ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ min y'an ka ministre bɛ n'o ɲɛsinnen bɛ an ka jamana sigikafɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na an b'a lɔn k'a fɔ bɛnɲɔgɔnya donni ma maaw ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a sɔrɔ o ye colonel Ismail Wage kumaw cayalen tun bɛ marifatigi jagɛlu minnu y'a sɔrɔ bɛ jamana kɔrɔnfɛla fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na n'o ye sema maaw ye kɔsa in olu kun taara Itali bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ o min kɛra kumaw kun cayara kosɛbɛ kosɛbɛ ministre yɛrɛ ni o Ismail Wage ale yɛrɛ tilala ka taa Itali a nanen kɔfɛ kuma minnu bɛ yen baara in tɛmɛna cogo jumɛn de la a ye ɲɛfɔli ka kunnafoniyaw ɲɛkɔrɔ Ismail Wage kuma min fɔ o filɛ mais gouvernement ye condition dɔw de poser k'a fɔ pour que cadre in ka taa ɲɛ il faut que état ka k'a kɔnɔna na maintenant ni état bɛ k'a kɔnɔna na état kan ka kɛ jɔyɔrɔ min n'a kɔnɔna na ani état bɛ fɛ ka kɛ cogo min na état y'o f'u ye tiɲɛ yɛrɛ la an sigira ka kuma mais an ma ɲɔgɔn faamuya a ko la parce que état ko bɛɛ ka don a la fɛn fɛn ye sécurité ko défense ko diplomatie ko fɛn fɛn ye jamana jɔyɔrɔ ye fɛn min na o ka to jamana bolo jamana b'o kɛ donc an y'o kuma fɔ ɲɔgɔn ye mais tiɲɛ yɛrɛ la an ma ɲɔgɔn faamuya a ko la o kɔnɔna na CSP ko kuma wulila yen ne yɛrɛ ni mouvement fara ɲɔgɔn kɔ parce que ko ne y'o kuma min fɔ k'o kuma kɛra baasiba ye ko kɔrɔ ko ne bɛ jamana fara o kɔrɔ ne bɛ mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na ko donc k'o kama u ni ne tɛ se ka baara kɛ bilen parce que ne ye danaya tigɛ n'u cɛ ne y'a fɔ ko mɔgɔ kana olu soutenir ne y'a fɔ gouvernement kana olu soutenir donc o ma bɛn o ma kosɛbɛ donc u y'u ka distance ta k'a fɔ k'u yɛrɛ t'a fɛ u ne ka baara kɛ fiyewu accord la o de b'a ɲini jamana yɛrɛ fɛ u ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini k'o bila ministériya la mun tɛ ne ye ko parce que ne t'u ka affaire kɛ an mɛnna o ko position na o kuma kɔnɔna na u taara cadre sigi Kidal donc gouvernement fana y'i sen bɔ mais an continue k'a fɔ ko cadre mun sigilen filɛ nin an ma sɔn cadre ma parce que a sigira cogo min na a ma bɛn a ma donc accord de b'an ɲɛsira la an ka baara kɛ ni accord ye an k'u to yen n'an n'u bɛnna la san min na o don o de kɔnɔna na italien yɛrɛ mun ye cadre in dɛmɛ k'a sigi olu gɛrɛla ne na u ko ko tiɲɛ yɛrɛ la olu ma ninnu dɛmɛ Mali tilali kama olu ma ninnu dɛmɛ ka kɛlɛya kɛ an ni ninnu ɲɔgɔn cɛ olu ye ninnu dɛmɛ pour que mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka projet de développement kɛ ani ka Mali sabati ka population lafiya k'olu y'a kɛ o de kama ko mais ko ni a bɛ ka taa sira min fɛ tan sisan ko tiɲɛ yɛrɛ la olu ma dabɔ kama k'olu yɛrɛ bɛ ne yɛrɛ ɲininka ko ne yɛrɛ hakilinata ye jumɛn a ko la ne k'u ma n ko a idée ka ɲi koyi mais a kɛra cogo min na o de tɛ bɛn état ma ko ko ni état t'a la état tɛ sɔn a ma olu ko a faamuna sisan olu bɛ a ɲini k'aw bɛɛ wele k'u fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ u ni état ka baara kɛ
état ka condition pour nous sonoma olu be continuer ka soutenir nous ma soma olu bu se wala o mo olu re italien mo donc ni cleflani na o bara de kera italien ye mouvement be wole o kana we mo woro fana wole minu re TCSP la olu fana tara faroka we afu ani état kumana état ba fe anga baraketa wa amba gina fe comme ambiya ka demain de kama ambiya ka état demain ka o demain donc ay son état tama pour ka anga barake nyombo mo gele ala kosobe mais après ou ben afin ka ou ben no ka italien ne wole ka bonya daneka monsieur le ministre il est mis fa un barako ka ay wasa sura kola akana 606 ayere kana anga kuma be fenye ni ko inga kunje état ka fortuna ka keti o de kama nere ndinga safu dota ntale na we papier do yerana o papier konnana cher la nyaayi anga la nyini abe bako nyaanga la nyini be bako no 600 en sobla ka accord d'entente sigi mais nous sona muma italien boulot parce que ko cadre mbe en place ko o ka manda be ba dans un mois donc maintenant o ba nyini anga barako kalo kren konnana pour anga cadre croissant donc on d'abord nanana anu bina faranyo ka dès la semaine prochaine avec damne pour anga cadre croissant jabana a fo chuko na gouvernement a fo chuko na ta chuko la o fana ila di ka fo ko tu e min fo kun nete barake blé o yobla do be singa na nga barake accord konna ani an kuma na ameka barake accord konna na chuko mina iko programme d'action gouvernementale a fo chuko mina anga continuer ka barake ti fanga avancer ka jamana in sabati anu ka be anga nyongo famia donc ne ka Italie ta tuyo de kuma mana fo monte ni o ma fo Italie ambalodan ka fo dama fo tan e do de fo ministry akakuma tedore de min kera kasega na duguja kuna funda unye ko bega ka shira akira chuko mina ambe dugo ke femi daga jamana na basi lafiya rabia la ka jamana mblusra ka nambora e mi zona reporteri o mau gela taraka nyasi yoro munumania sunu ga yoro utira wuliga jokele ko faya soro bandau aleba jamana nyemaela o min kera mamina ni yasoro ni franja la fangai e kado koloni la sibe gweta ulu nane kofe e kado jamana nyemaela shokal ko kala maiga sugani le kofe utunye wuliga joke kayira kafo komimbe ka ke e kado kwa ka jo bara ujole kofe ko commission kenele minasigi o commission misigile kuma kunfora kwa sigile bara ukera nga zona reporter mo yira ka foko commission ngona ulu be mado ye akono ulu no tinyon kala ma utuka foila kulu doala utokola kutna jenowe uma famale soro la yenye folika ko ka kuna fonla we angulame ka sangani wati mingalale no kosebe aw mogo ma amunu sigilendo yoro la be forum ma ko zona reporter al na ya soro ka fo te andu skun kamine no ka anjigila misaya kosebe kadaka anga jamana nyamogo gouvernement nyamogo anga kiri blo nyamogo ba ni oye Mamadou Kasonge ministre de la justice anga jamana gouvernement nyamogo no e docteur Choguel Kogala Maïgaï commission komina kun lainina zona reporter sigi bagaw fe ni o kulubi wele ko plateforme des habitats de la zone dite aéroportière ka lainike ka commission do sigi commission mi mina ke sababu nyumaye ka se ka tieni ngalon ka wese ka bonyo konkoro o commission sigili ko la bi on jigila misera ka danaya famba bo on ni fangani nyogonche ka da sigi chokoka mali che ana muso konona na ni kenemana na beka don ka fambi kuma na commission hakila bora on de la che ka hakila te muso ka hakila te plateforme de ya fo ka be fo de ka ke o commission minaya demander depuis bandauka kuma na maseka ke ambora ka franyonka ango bandauna ka gouvernement aye fantaun tonyoka fantaun nyeji bonga keleke bagaye ala anta bi ya fantashin ya fanyo ira ala nana ke bandauka fanga dafrila bandauka fanga kono kuluti mali kono min bora ka boka contester ni onte parce que on de tonyona on de bora ka contester o wati ya soro kulu chama bi boka kuma bi o ku tsega boka kuma o kera la nyana malion yo chere diembe o chere o bandauka fanga ala e barka bola ka be ka sababu ya ke suchi nunu de tonyo mun kera o mogo tonyo nun be olu willa ka faranyo ga asimu ka tegere fo yikun ki nana kibina jamana jo asimu amba don ale ni binin kalama amba fe iga segi ki dado ni kumala yani anga se bima Choguel era bora ambara an échangera donc an kuma chama fo aya jira auna ka fo ko zone ko tientala ko galoma temaka donc na la tora kal na la ni docteur Choguel era na fangala donc an kun sigilen do ka fo ko anga yoro bina soro ka soro amakeni bras de fer donc machite fanga santo ni la au-dessus de la loi Choguel kate Mali on era kate Mali ambere ka Mali la donc ambanga hakeu no
fɛ n'o y'an ka dugukolo ye parce que an ɲɛ b'a la liste dɔw bɔra ka na mɔgɔ ta ka don commission na k'u bɛna an kunkan ko ɲɛfɔ u bɛna mun ɲɛfɔ u bɛ mun kalama u bɛ mun dɔn u ka so tɛ yen donc o de y'anw ka bi lajɛ ye donc an bɛ min fɔ Asimi a tun bɛ dɔ kalama ko in na ka kɔrɔ an ye fatiya min ni duwawu min ta b'an da u kama ka kɔrɔ fanga kɛra cogo min an ma dogo maa si la a wurubatara tilegan an kuncɛ fɛ sisan an bɛ min fɔ Asimi ye embargo kɛra Mali kan sisan de n tɛ embargo kumaw kan mɛnna parce que n'i ye mɔgɔ ka so ci embargo ma tɛmɛ o kan an ka hakɛ an b'a ɲini fo saya an bɛ min fɛnɛ fɔ ka d'a kan u ye commission min sigi k'u kan ka na anw ka baara kɛ anw tɛ maa min dɔn anw tɛ jɛn n'o ye o ka na anw ka terrain kan a bɛ na mun baara kɛ a ka yɔrɔ baara dɔ bɛ yen a bɛ fɛn dɔ dɔn wa i bɛ fɛn min kalama i bɛ baara kɛ o de kan mɔgɔ min tɛ ko min kalama an t'i bɔ yɔrɔ dɔn an t'a dɔn yɛrɛ yala ni maliyɛnw don ni maliyɛnw tɛ donc an ma jɛn n'u ye k'a fɔ k'u ka don an ka kɛnɛ kɔnɔ k'u bɛ n'u biri cɛ dɔ ka yɔrɔ kunna ou bien u bɛ n'u biri muso dɔ ka yɔrɔ kunna n'o kɛra a tɛna bɛn an ma. An baloran ka fɔ ni tun ye zone reporter maaw kan ye yɔrɔ cilenw o tigilamɔgɔw an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ na an ka jamana k'a bila ɲɛta kura k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye min ye imama o ye ka dɔ ka fɔ alimamiw ka kulu ye olu ka congrès tago filanan o baara waleyara palais de la culture la sibirido o kɛnɛ kan an b'a ka fɔ haut conseil islamique olu ka ɲɛma danga n'i y'a sɔrɔ Ibrahima Kontawe ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye min fɔ o filɛ. O conseil islamique b'a ɲini imama ka diɲɛ kɔnɔ ka weleli kɛ ka taa maliyɛn ma alimami fɛn o fɛn bɛ yan Mali yɔrɔ o yɔrɔ imama ka kanse bɛɛ lajɛlen ma an k'an cɛsiri an ka kunutu fara an bolo kan wasa an ka jamana bi bɔ bolo la cogo min ala ka jamana bi se ka kanda cogo min na o ye conseil ka laɲini ye ni ka se an ka alimamu bɛɛ lajɛlen ma o la an bɛ se ka o kɔfɛ an bɛ barikada kɛ an ka bureau min bɔra u ye baara min kɛ silamɛya la minnu ka baara bɛ ban bi ma n'o ye congrès filanan ye ni san caman in kɔnɔ u sera ka kɛ sababu ye ka Mali silamɛya ka fitina ban ka mɔgɔw ka kelen ye ka taabolo ko nɔgɔya jamana kɔnɔ ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen to u ka se ka kɛ an bɛ diina sinsinba belebelew an ka se ka weleli kɛ ka t'o ma an bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri diina bɛ sabati cogo min na o wale ɲuman bɛ sabati cogo min na alakira sallallahu alaihi wasallam a ka sunna bɛ sabati cogo min an ka jamana n'u y'u cɛsiri o la an bɛ dugawu kɛ ala k'an n'u sara hɛrɛ la. An baloran ka fɔ Ibrahima Kontawe ni tun y'ale kan ye o kɔfɛ an ka ministre ɲɛma Dr Shokal Kokala Mayiga tun bɛ kɛnɛ kan ale yɛrɛ kuma min fɔ ye o filɛ. N bɛ yan président de la transition le colonel Assimi Goïta ani gouvernement bɛɛ tɔgɔ la président du conseil national de transition ani conseil national de transition membre bɛɛ tɔgɔ la institution de la transition bɛɛ tɔgɔ la an nana limama congrès filanan la ka aw fo ka waliɲuman dɔn kuma min bɛ fɔ bi ya o kuma adresselen don maliyɛnw bɛɛ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a adresselen don Mali teriw bɛɛ la a ɲɛsilen don hali minnu ŋaniya man ɲi ŋaniya jugu min ɲɛsilen don Mali ma a bɛ fɔ olu fana u k'a lamɛn président ko n k'a f'aw ye k'an bɛ kɛlɛ min na bi bɛɛ ni jɔyɔrɔ don bɛɛ kan k'i jɔyɔrɔ fɔ dɔw bɛ sur le front u bɛ k'u ni di hali bi hali sisan an ye sira min ta n'an y'an ka l'armée cɛfarinw bɛ minnu la n'a ye kɛlɛminɛnw d'u ma kɛlɛminɛnw dun bɛ d'u ma n'aw y'aw ka soutien sɔrɔ n'an y'aw ka duwawu sɔrɔ ala barika la kɛlɛ in a bɛ ɲɛ a bɛ se fɔ a dan na donc n bɛ min f'aw ye a ye cɛsiri ala n'aw ka duwawu aw bɛ duwawu minnu kɛ misiriw ni église la aw ka so kɔnɔna la maa o maa ɲɛmɔgɔ o ɲɛmɔgɔ jamana o jamana n'a ye ŋaniya jugu ta k'a ɲɛsin Mali ma ale bɛ dɔn an ni ale cɛ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye ministre ɲɛma kan ye kɛnɛ kan alimamiw ka ko jamana kɔnɔ na k'o don ba la o ni kɛli ka kan u ti sarata kalo la nka foyi ti kɛ ni alimamiw tɛ ni banni kɛraw ni kɔɲɔ kɛraw fɛn fɛn ma kɛ k'a ye alimamiw wele hali ka tɔgɔ da den la olu de don n'u bɛ ka taa jate la o ye fɛn min n'a cɛ ka ɲi kosɛbɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma ka nin hakilila ninnu sinsin n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo bi. An karamɔgɔ farajɛla jamana Union Européenne a ye an ka Mali jamana ɲangi ko kura
a y'a jira k'a fɔ maa 5 ɲɔgɔn a y'olu ɲangi Choguel Kogala Mayiga k'a fara Ismail Wage ale ni Maliki Jaw k'a fara Ibrahim Ikasa Mayiga kan ani Ben Leservu Adama Jara a y'a jira k'a fɔ k'u banna ka kalata labɛn février kalo tile 27 in na n'an bɔra yen an bɛna États-Unis jamana kɔnɔ États-Unis jamana kuntigi Joe Biden a bɔra ka kuma k'a jira k'a fɔ État islamique jamana jatigɛ walekɛla kulu ɲɛma fagalen kɔ a bɔra ka cikan lase jatigɛ walekɛla bɛɛ lajɛlen ma k'a jira k'a fɔ cikan min kɔnɔna la ni bagabagalikanw caman ba a kɔnɔna la ni kangarida gɛlɛnw b'a kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛna Osifam baɲumankɛntɔn a y'a jira k'a fɔ ko ɲinɛ san k'u bɛna wele ko baloko dɛsɛ san u y'a jira fɛnɛ k'u bɛna baloko dɛsɛ kɛlɛ ka bɔ farafinna jamana caman kɔnɔna la ka fɛɛrɛw sigi sen kan n'an bɔra yen nɔ dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen na CEDEAO ye lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Ghana Accra Faba la a kumana ni Burkina Faso lahalayaw ye CEDEAO y'a jira fɛnɛ k'a tɛna ɲangili kura bi Burkina Faso jamana fɛnɛ kan an karamɔgɔ tiɲɛ min sɔrɔ ni kun an bɛ dugawu kɛ Rabi Ala ka basigi lafiya ko sabati an ka jamanaw ka taa se diɲɛ bɛɛ lajɛlen basigi lafiya o se masaramani Ala ko sabati ka bɛɛ fo dɔgɔfura in kɔnɔ na an tun bɛ san marabolo kɔnɔ ka taa jɛnɛ kɛrɛfɛ Maribugu yɛrɛ n'an cɛ kuma jan munumunu zalow la ye ka bɛɛ fo jamana in a bilama an kun bɛ lakana ka Ala ka kɛ ten k'an ka jamana kolosuma an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ malidenya de la fasodenjugu tɛ yen mani faamuya bɛ yen an bɛɛ ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali ɲɛta ko sabati an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mali de la Ala k'an ka jamana kolosuma